Renouveau télé la jabagaw anga folibe aw kilingina bela jelenye malikono ani maliko kan kanu mara fembe ka on la jeni wakati konna la ambe befu ka be wali nyumandon ka fo o ma kauniche akwadana la renouveau télé sugantili la juma renouveau so ma da kuna foni kene sigira Soliga wili ke bagaw anga folibe awye aw mana sigi ni kenen kan dongo ambe foloka aw defo sabula bala nogonte aw monu be no kawi aw chakero la suro kaba ni aw sogole no renouveau la ambe aw fo ka wali nyumando monu be aw la je soko nawla dongo ambe aw kilin lina bela jelin fo aw monu be sira la kataka aw barakero la nawbe kan na me radio sanfela la ambe aw kilin lina bela jelin fo oro la so wala fe foli amba kerengere ka blagata di renouveau fm la me wara bela jelima Rabela jilin fogo beki bisimla bi jumaye octobre kalo cliché ki samba fla ani mugan kele renouveau matin mena bolu kuna fonia mununka olufle ni wakati la bon konna la jatemina ya ira ka fo en fait no malikono haklina fo ko o kele no gele abay ka sababu yake ni aklina fo fem metalike kuma kanjugu fo kata sin neni ni waluma o nyonya lino kusobe ni wakati la bon konna la jatemina ye mira o ko be se ka nyefo chukudi fenjumene be kana nini waliya nununye oni isa kababe nyogala soro jemukan kuncheto abena kana nyefolike anyi mimbatu bela jile meseka family nyuman soro femme talike farafina dugudo oluni francika kumbe ni obe some Afrique francico fo aliko ni bara obe daele bi Montpellier ka ofeino ola oni Adam Diko be na nyogala soro alimi yerebe o kene kan shifina kado asindo nino ni laje baina anana nyogala soro so marena kasika kuna fonya uka odi ama ofene ko fefembe talike senekela ula kerengirani ala nyono marabolo konna la maloforo tigu gele ababe ukan kabiri wakatija anya ka foni araba don temele fembe talike ma bambachi marfajugutigu olukoni ni donso karla nyona ka sababu yake ma bambachi nyaira kubinata dankari moko ka malo seneni banena akukengera kasarai kusobe ola ana wile bla mado mani marabolo ko folina kasika an kuna fonya wale yere kera chukamna bela jilinga siga damakenye kuna foniko nasirala Amadou El Konare alebe ya donki barulasi au masuri Ibrahim Diallo siraba kuna foniwe alibolo hawa danyogo kenya kuna foni oyale ka wulika joye Alex Ibe bisimla sokmadaina kasika Atlanta fo anyi amason femima kafara okan fem konbe talike onga do foli dumala obe ya kaira kanu maka kilingilina bela jelena ninye onga sokmadaina programu soni amena domin konnala ka bela jelen wala awye studio bamida konnala aw ma flabe ya kasika baraw damne yani ani kabaka nyokola soro Amadou insokoma somo be basi poete de jumae ala ka ngajuma uchaya ala ka hereke en fasoyi ala ka hereke malide kilingilina bismillah hereke an yere kilingilina folo jani ka se malide toma sabula fiema wili bebolo bi kuna do oye chenga ni be do ke ibe jeka do ke jamai fola keti to ngani ayere minye akala hereke la si yere ma folo ode ngani ayere parce que apara maitika famia de ni ko kibi ala melike chugo mimi yere hakilila ala nyebola kaba Amaru doni mo de yafo ala ka makando ni be do ke ibe jeka do ke ini bade alislam ibe jeka do ke jamade ma fasi nganye de fie amo fuguri de boda badaro no te do yere an folo ka here soro folo ko ka se toma sikatala ala ka here kan kilingilina bela jeli ngai bi soni femu ma ke jamana ko na nendo la ngulu wala baro be damne sisani wakati bolo da chugo ni o meteo wakati ale bolo da chugo fle anga marabolo kilingilina konnala no robina da kabala mali marabolo bela jelin kono foni mopti marabolo yubo ala douanza Tombouctou Gao Menaga Kidal katasi tawdinima ni marabolo ko fale sankolo obena jeya olo feino fem metalike samia fefiela obena chi mi fangate bunya ko sobe anga marabolo kilingilina kono foni douanza marabolo yubo ala Tombouctou Gao Menaka Kidal katasi tawdinima ni marabolo konna la fem metalike klima fefiela obenachi mi fangate na bunya ko sebe gomblo menake sibawiye ka gelea don Tombouctou ka ukairo jan fleli la Gao Menaka Kidal antawdenini obora la mali fanto fe gelea foshite nana do yoro jan flelu la sanji ko koni bolo daleno bi klila fanato dunin ko fe wal mashufe katabla foshin toromala kai marabolo konna la nyoro nara
Kulikoro, Kita, Buguni, Sikaso, Kuchala, San, Joila, ani Segu. Fembe taliga klega ina finten boloda chogo yelema bate bita ani kunutani nyoronche. Fem konbe talige kaikaula oluka finteni hakea big legaina obijo digere bisaba ani shekina fuata se kulikoroma. Sikaso ka oluta beke digere bisaba ani duruye Segu ani mokti oluta bijo digere bisaba ani konontona. Fembe talike Tombouctou ani gawo kaula klegaina oluka finteni hakea obijo digere binanina Kidal oluta beke bisaba ani shekinye Menaka oluta bijo bisaba ni konontona. Finteni digere binani nkele obena keta udini big legaina Buguni ani Kuchala oluta bijo bisaba ani worola Kitakao oluta bejigna digere bisaba ani durula Nyoroni nara legaina oluka finteni hakea obeke digere binani Douanza oluta bijo bisaba ani shekina Sankao feino legaina oluka finteni hakea obijo digere bisaba ani konontona Banyangara oluta beke bisaba ani shekinye Finteni digere bisaba nduru obena ke joila big legaina Bamako distriki konala nogo bena dakabala samefe finya benachi binfangate bonya kusobe gombloko nasira fegele afoshi kontena na do joro janflelula fem konbe talike sanfien ani sanjila obolola leno big lela fanato duni kofe walma shuina legaina finteni hakea obetra ijo digere bisaba ani worola Bamako na la ministre madaina kenachira nege kanya woro utemeleni sanga muka ani fly klebena na bi nege kanya tan shekini otemenani sanga ta ani woroi ni wakati boloda chogoye juma sogomadaina kadi awma malideo akunye akwasika utana oblado awmaneke mali marabolo kilingilena fena ko alaka bi juma kle heredi ankilingilena bela jilema ni moni okuna funi dugujele ne besirato Amadou Bolo agatemeni donki baru ko kuna fonite dugumila oye dibimaroye Amadou Mesira dima ikasika temeni kibaru yowe tabarkala menye kado ngafo biso madaina ande mununu jichia menye kado kibaru bako bobi na talike ka keni mununu ani kumaka uni kewale munumbe kado finitibu kunga korofo la cliff line na menye kuna fundila ka nyema lakana ba ka nyema ya somi nyeshinu kwa kuna foni koma no edirpai oluye barodala sigido ke kunungo ka nyefolike kuna foni dilawe ka kisa do ka amena kuma ka Madaina anga donki baro ale kene kanana menye Assise National de Fondation ni oye jamana de beka sigi jamana la kura ali bara la wati dona oko la sabula ma keme shegi ni biduru munu tumejere la no ya nyebla bara yo luka kalo nata folu fora kaba amena udu wati don so Madaina donki baro ale kene konala no bora ifana metalike bengado tegeno blala mimi na ke demeye kwatarika ofeka nyesi anga jamana ma amena fanaka bi so madaina anga donki waru konna la amena kibara wara to blanu no chema bi ningo ge bi juma kibara ye ka jwa ku ere bela jerele ku nche ninga kameda au ya yani wati wereche Nwati la kiwaro ka chanko sebe mali finitikila ka okunka abetalike bingani wale ula bela jelebi tafo bekele do kiwaro la sebawye o minyere kadimiye obo fo wali ma ikado ni mami be no be fesra suka togoja obe ikado shifuru baw fo ka ko bado fo ko oluko ni kera wali ma bamajima keme chama trabi fo ka fo ko sra suye olubune unila o ka farao kan fana halifili ni gramana tinyona oluko ni usigi min kadu dabara ye obi ofo o jatew ya ira ka fo abe mado kono kubala ka finitigila ka odemenka e ka do anyedo mbalia do ufe uka kewale nunu mala ka finitigila ka utoro uka bara gole ya ubolo ka ulabla ujugu ye halibeni akabi o e ka do ka keni ikra akodama timena ko sebe minye diripa manyemo ya kanu ka seka kibaro ya di anga jawana de ma kibaro ya langolo munu me fulo abi dekumi la se finitigila ka ma abi dekumi yere la se jamana yere de bela jere ka lakana ani ambulo fe ma chugo mina ka okibaro ya udi ani malika bingali munu mala ka ke gole ya munu ma kono ani surasu yere be ka wuli ka jo kura munu bolo da dunani bela jere lela kuna fondi baro save kunungo yere jabala la wasa ka nyefo jamana deunye akene ka renouveau tele ye jado soro ala muna ukama nyema danga ye Colonel Mariam Sagara alebi nyefoli doke angalame
o kɔni u ni juguw bɛnna sira la ka anw kɔni sago ye min ye su kana bɔ an na mais ni su bɔra an fɛnɛ b'an jija an ka se k'a kɛ cogo min na pour que ka se ka jugu dɔgɔya an b'o baara la kɛlɛ min filɛ nin ye vraiment an sɔrɔsiw de ka se ka dankari a la an b'a kan dɛ Mali kelen tɛ dɛ donc u bɛ fan bɛɛ u bɛ bɔ Burukina u bɛ na yan fɛ nin ko in ye bɛɛ de kungo ye Mali kelen tɛ bɛɛ de kungo don Sahel bɛɛ de don mais an kɔni bɛ k'a jija sɔrɔsiw bɛ baara la dɛ sɔrɔsikɛ yɛrɛ kɛra cogo o cogo i b'a bila i kunna don dɔ la n bɛ sa yɔrɔ dɔ la mais o kɔrɔ tɛ k'an b'a ɲini ko ka boli ka taa saya nɔfɛ an bɛ sali min kɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye c'est pour que ka population de protéger an jugu komi aw b'a dɔn cogo min na sisan nɔ komi sɔrɔ a tɛ k'u la ka taa kan kɔnɔ k'u bɛ taa sɔrɔsiw attaquer u tɛ se bilen u bɛ mun kɛ ni sɔrɔsiw bɛ k'u déplacer ka taa u taa yɔrɔ la u bɛ taa ka taa min de d'aw ɲɛ ni min bilali ɲɛ n'a fɔra ko chaque fois i bɛ déplacement na min contrôle a ka gɛlɛn surtout olu bɛ fɛn sugu min bila a bɛ fɔ de ko EI u yɛrɛ de b'a dilan yan nɔ pour que i ka se k'a maîtriser baara don an b'o maîtriser an b'o ɲinini na donc u bɛ taa minnu don olu de kɔnɔ olu jibɔw kɔnɔ yɔrɔ o kɔni tɛ se hali n'i ye terrain détecte i b'a fɔ k'i bɛ détection kɛ ka taa ɲini i tɛ se k'a ye donc an ka sɔrɔsiw tɛmɛtɔ u bɛ mugujugu wuli n'u y'o wuli minnu bɛ to la de o de bɛ kɛ anw ka victime ye k'a fɔ k'u ye kɛlɛ de kɛ ko ka sa o tɛ ko parce que sɔrɔsiw dɛsɛra ou bien fɛn kɛ dɔwɛrɛ tɛ o nin ye janfa de kɛlɛ la janfa o de bɛ na ni nin fɛn sugu ye n'o tɛ n'u bɔra cɛ filɛ u tɛ se k'o kɛ jamanadenw ka confiance o ka tabarikala an bɛ hakɛto ɲini aw fɛ Mariam Sagara ye colonel de ye kuma sɛbɛnni na fili donna baaraw la k'a kɛ commandant ye a tɔ a ye colonel Mariam Sagara ale de ye diripa ma ɲɛma dangan nin waati ninnu na ɲɛfɔli caman kɛra kunungo nin kɛnɛ in kan na min b'a jira k'a fɔ bi na hali bi sɔrɔsiw bɛ ka yɛlɛma kuraw boloda walasa jugu mana fari couleur fɛn o fɛn da u bɛ se k'u bɛrɛbɛn o ma cogoya min na an bɛ dugawu kɛ minnu ta yan na Ala k'olu lakana ka welewele da kɛ maa minnu yɛrɛ kɛlen don bɛɛ b'a fɛ ka kunnafoni di awɔ maliden mago bɛ kunnafoni na nka kunnafoni sanuma min bɛ jamana basigi ka jamana yɛrɛ yiriwa nka kunnafoni minnu bɛ na kɛ an ka dɔ fɔ an da la ten sabula an famana ka dɔ fɔ i k'a dɔn walima an kana an jɔ ka jama papa waasa maaw kan ka page suit kosɛbɛ k'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ kɛ jisumani k'i koliji la o ko la k'a dɔn kunnafoni di baara bɛɛ tɛ se ka kalan ka se dakun kelen na nka baara sariyaba kelen bɛ kunnafoni di la o ye ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛ ko ɲuman ka ɲuman di maaw ma minnu bɛ maaw dɛmɛ cogo ɲuman na Ala ma faamuyali ko ɲuman di ani an baara ɲɔgɔn tɔ kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen Aziz Dere fondation ko kuma min bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ bi n'a kɛlen don kiri ni woyɔ ye ka se ka jamana politikimaw ni jamana jɔsen caman kɔ don ɲɔgɔn na sabula dɔw k'u sen b'a la dɔw k'u da t'a la o baara kɔni a dɔnna waati jumɛn a bɛna kɛ o kama maa 850 olu tun bɛ baara ɲɛbila baara dɔw labɛnni na olu ka baaraw kuncɛra minnu na u ye laɲini laban dɔw kɛ laɲini ninnu na belebeleba dɔ ye k'olu b'a fɛ min ye Mali kalata fɛn o fɛn bɛ k'a jaabi bɔli ka bɔsi cour constitutionnelle la ka jɛkulu danayama dɔw sigi minnu bɛna kɛ jaabiw jateminɛbaa ye k'a di jamanaden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma ani o kɔfɛ fana min bɛ tali kɛ i k'a dɔn awa kalata labɛnni ko ɲɛ cogoyaw la u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen ninnu na k'a kɛ gafe ye k'a di ministre min ɲɛsinnen don a ko ɲɛw ma waasa ka se ka lase jamana faamaw ma Yusuf Kulubali a bɛɛ kɛra ale ɲɛna an k'a lajɛ. Organe unique de gestion des élections ale kɔni tɔgɔ falenna k'a kɛ autorité indépendante de gestion des élections ye n'a fɔcogo suruma yɛrɛ EJ ye walasa ka kalataw labɛn Mali kɔnɔna la ka fara ni EJ yɛrɛ kan n'o yɛrɛ bɛna bila sen ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ laɲini wɛrɛ kɛra nin lajɛ in sen fɛ cogoya min na Mali kura o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ale ni nin jɛkulu bɛ se k'a ka baara kɛ cogoya min na ka ɲɛ. Table ronde ye recommandation 4 kɛ organe unique de gestion kan ko ka fɛn bɛɛ kɛ pour que cour constitutionnelle ka yɔrɔ la ani comité national de légal accès aux médias d'état ka yɔrɔ la attribution baara minnu bɛ yen nɔ n'olu élection ko kun kan ko ka o di organe unique de gestion ma fo n'a bɔra kiiri la ko ka kiiri to cour constitutionnelle bolo ko ka fɛn bɛɛ kɛ pour que an ka sariya sunba n'o ye constitution ye ko k'o bayɛlɛma ko k'o ban yanni transition ka ban ko an ka hakili to muso ni lajuratɔw la organe unique de gestion mɔgɔw dilatɔla la organe unique de gestion mɔgɔw tatɔla la
ko ka dɔgɔkun kelen di parti politique ma chronogramme kɔnɔ min ye hakili jagabɔ ye organique unique de gestion ko la parce que chronogramme kɔnɔ tile 2 de tun bɛ parti politique ka ɲɔgɔn ye la ko ka kɛ dɔgɔkun kelen ye. sigiba min kan ka kɛ walasa ka kuma Mali bayɛlɛmali kan n'o yɛrɛ laɲini de ye ka ɲɛfɔli kɛ waleya minnu tɛmɛna ale ni minnu kan ka bila sen kan ni lajɛ ye kumasen caman de boloda walasa o laɲiniw ka se ka sabati. An ka mara cogo ani an ka élection organiser cogo ko ka yɛlɛma don la ko ka hakili jagabɔ la lakanani défense et sécurité souveraineté yɛlɛma hɔrɔnya ani terrorisme kɛlɛli ko ka hakili jagabɔ kan sariya ko ani transition numérique ko ka hakili jagabɔ kan o bɛna min ɲan ye a bɛ se ka don an ka fɛnw na cogo min na. Ni kunnafoni lajɛ kuncɛyɔrɔ la laɲiniw farala ɲɔgɔn kan ka kɛ gafe kelen min ye o taara ni k'o di minisiri Sombe n'a ɲɛsinnen don jamana bayɛlɛmali ma o ka lasigiden min tun bɛ nin kɛnɛ kan o ma. Tabarkala Yusuf Kulubali ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ minisiri ɲɛmaa yɛrɛ bɛ taama na fɔlɔ a ma segin ka na kow mana bila damina an n'o ye jamana kɔnɔ yan n'an bɔra ye o kunun kelen na min ye k'a dɔ dɛmɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ tigɛnɔ bilara sabatira Mali minisiriso min ɲɛsinnen don musow denmaya ale koɲɛw yakubayali ma ani ka taa se baɲumankɛtɔn min bɛ Qatar Charity cɔ a la an ka jamana kɔnɔ n'o ye ONG Qatar Charity olu kɔni ni tigɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn na bɛnkan sɛbɛn min bɛna tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ dɛmɛ ɲɔgɔnya siraw kologurili la Mali ni Qatar ale ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna kɛ sababu ye ka se ka yiriwa baara dɔw n'u don an ka jamana kɔnɔna la baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra fana Qatar kaw ka lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ Awa Sanogo ni Ibrahim Taw olu kɛra renouveau jɔyɔrɔ fa b'a y'a kɛnɛ kan ni tɛgɛnɔbila sɛbɛn filɛ nin n'a kun de ka Mali gouvernement dɛmɛ a ka baara bolodalenw na ka ɲɛsin musow du ani denmisɛnninw ma o fɔlɔ bɛ tali kɛ baara ɲɔgɔnya la bakuruba la a filanan ye ka centre dɔ jɔ Welesebugu musolakaw ye yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na. Convention min signera bi o ye 2 de a fɔlɔ comme a fɔra discours la o ye memorandum d'entente o kɔrɔ ye mun ye fɛn a dayɛlɛlen don ça veut dire que waati o waati n'a ka daminɛ bi la waati o waati an ni ministère n'u mago bɛ fɛn o fɛn na an bɛ se ka jɛ ka baara kɛ sariya kɔnɔna na a filanan an y'a kɛrɛnkɛrɛn na parce que o partenariat général min filɛ ka signé o kɔnɔna na an ko an bɛ se ka article dɔ bɛ yan nɔ an ko an bɛ se ka kuma o kuma n y'a fɔ cogo min na an bɛ se ka baara dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ nɔ donc o kɔnɔna na an ye centre dɔ di musow ma ministre y'a ɲini an fɛ ministère y'a ɲini an fɛ Welesebugu ni Ala sɔnna ma an bɛna o centre nin baaraw daminɛ Welesebugu musow tɔgɔla centre dɔ min bɛ se ka musow yiriwa. Ministre min n'ale ɲɛsinnen don muso den ale ni denbaya koɲɛw ma ale kɔni ye nin maa ninnu fo kosɛbɛ n'u ka nin hakilina ɲuman ye k'a bɛna kɛ sababu ye musolakaw bolo u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na ale ni ka denmisɛnninw ka musaka camanw ɲɛnabɔ. Qatar Charity ka dɛmɛ bi ka ɲɛsin Mali musow ma an b'a fɔ Mali musow parce que dɛmɛ min don u nana so de jɔ Mali musow ye u bɛ se ka baara kɛ so in kɔnɔ cogoya min na ka épanouissement sɔrɔ c'est-à-dire ka bɔ u yɛrɛ la n'an b'a fɔ o ma ko autonomisation Qatar Charity ye tɛgɛnɔ bila kɛ ani Mali autorité a yamaruyalen don u ka se ka jukɔrɔma tonto kɛ Mali population ye fan bɛɛ ka taa Kidali fo Kayi an bɛ o de okumu kɔnɔna na yan nɔ mais dɛmɛ min don a dɛmɛ ɲɛsinnen don Mali muso bɛɛ ma mais a bɛna taa congo comme on appelle Welesebugu de k'a yira k'a fɔ ko ni centre min n'a jɔtɔ filɛ nin ye a musaka bɛ taa jɔ fo $100,000 ani kɔ la. Tabarkala $100,000 ani kɔ ka dɛmɛ don an ka jamana jɔsenw ma nafolo ninnu ka don na jɔnjɔn fɛ musow ka kakɛw ni kisaw yakubayali la hali bi Mali musow cɔla soba i k'a dɔn k'a fɔ ani denmisɛnw Bamakɔ yan nɔ olu kɔni ye kalanbulon dɔ kɔni bisimila kalanbulon min bɛ tali kɛ dɔ farali la musow yɛrɛ ka hakilina jɔnjɔn kan n'o ye lakɔgɔli baaraw ye ɛlɛ ni u ka sariya gafe n'o ye loi 052 min dira o ma n'o b'a to cɛ mana don yɔrɔ min na jateminɛ ka kɛ jɔyɔrɔ ka di musow fana ma baaraw bɛ se ka sabati cogo min na ko kana na u ye welewele daw kɛ ka ɲɛsin jamana faamaw ma ko janto ka kɛ nin na an ka jamana baara dayɔrɔ ani sugantili kɛyɔrɔ bɛɛ la u ka maa dɔw bɛ ɲɛfɔli kɛ Bakari Sidibe ye an k'u lamɛn. An y'a jateminɛ k'a fɔ sariya ni Mali sariya de don nka sariya ni batolen tɛ i n'a fɔ a sɛbɛnna cogo min na mun y'a to anw ye ni projet ni sɛbɛn an y'a ye gouvernement fɔlɔ min bilara sen kan transition waati la musow kun man ca ministériya la o kuma kɔnɔna na musojɛkulu dɔw ye taama dɔw boloda o ye hakilina d'an ma an gɛrɛla hibiscus la k'a fɔ
action dɔ b'olu bolo k'a fɔ action d'urgence u k'an dɛmɛ an ka se ka plaidoyer kɛ plaidoyer min ye ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ ye walasa sariya nin ka se ka bato i n'a fɔ a sɛbɛnna cogo min na ka se ka loi 052 ɲɛfɔ musow ye nka o tɛmɛnen kɔ an bɛ action de communication caman b'a la ni plaidoyer ka gɛrɛ ɲɛmɔgɔw la minnu bɛ se ka décision ta k'a f'u ye que laɲini ye min ye sariya nin ka se k'a labato i n'a fɔ a sɛbɛnna cogo min na n'o kɛra a bɛ fisaya an ka jamana ma a bɛ fisaya an ka communauté ma. sisan minnu ma formation in kɛ olu de welela ka na loi 052 in ɲɛf'u ɲɛna pour que olu fana ka kɛ ɲɛfɔlikɛla ye ani carikɛla ye a caribaga ye sini parce que an k'an ka plaidoyer kɛ ka jigin à la base ka taga ɲɛfɔli kɛ an ka tɔndenw ni muso jɛkulu tɔw bɛɛ lajɛlen u k'a faamu loi 052 avantage min b'an kan u k'a faamu k'a fɔ ko politique ko tɛ loi in bɛ élection kow la fɛn caman b'a kɔnɔna na mais komi n'a fɔra dɔrɔn musow b'a kɛ politique ko kuma ye alors que politique ko kuma dɔrɔn tɛ fɛn caman b'a kɔnɔna na donc an bɛ fɛ ka na mɔgɔw la sensibiliser o de la k'u la faamuya donc formation in b'o de kan minnu bɛ ka former bi ni nin bɔra an bɛ taa Kati fana ka taa yenkaw former ka tila ka taa Kulikoro k'a sɔrɔ k'a carili daminɛ communes ni fɛnw kɔnɔna na. Sama binani o bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan Kati Falajɛ Ciba mairie la Musa Keita ale Segali waati kelen bɛ Gilberto olu ka 6h ni gɛrɛna bi sɔgɔmada in na hakili la premier menace a mɛnna waati kelen bɛ Kati préfecture bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Haruna Jara ale ka ɲɛmaya kɔnɔna la ka se domaine Samba Sangare chef de bureau Nyoro Disanelikaw tɔgɔ la an ka foli b'a ye bi sɔgɔmada in na donc wari kɔnɔ ministère de la défense chargé de com an ka foli b'a ye bi sɔgɔmada in na ni chef de cabinet ni conseiller bɛɛ la jɛlen ka taa se sécurité maaw ma n'o ye ministre Dawudi ye ko a n'a ka cɛdenw ko ni ko Samu Mɛnkɔrɔ bɛ gendarmerie DG la n'a ka denbaya ka foli bi yan bi sɔgɔmada in na Fanta Tumota kibaruya kunfɔlɔ la yan fɔlɔ i bɛ fɔ i ka timinandiya la sisan an bɛ taga Sori Ibrahim Diallo ale fan fɛ ka se ka don siraba kunnafoniyaw kɔnɔna la bi jumadonya in na taa ni ka segin bɛ cogo di Bamako sira kanaw la an ka nɛgɛ karafetigi Asi ale bɛ na wele bila Sori ma ka se ka an kunnafoniya taa ni ka segin kan.